Se arsilamɛden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a ta tile bɔyɔrɔ ka taa se tile binyɔrɔ an ka foli be aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ni silamɛya ka folikan ye o de ye assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. O tɛmɛnen kɔfɛ an be foli kɛrɛnkɛrɛn ka lase an ka gurupuladen kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Aw mana kɛ dugukolo fan o fan an ka foli be aw ye ni silamɛya ka folikan ye o de ye assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Bi an be ntɛnɛn na ka bɛn desanburu kalo tile 16 ma san 2019 an be o la bi. An be masa Ta'ala deli bi tile hɛrɛ yarabi ala k'a di ne ni aw ma. Tɔɔrɔ min mana ye ala ka don an n'a cɛ. Nin kalo in hɛrɛ ala k'o di ne ni aw ma. Tɔɔrɔ min mana ye ala yarabi ala ka ne ni aw kisi a ma. Ɲina san hɛrɛ yarabi ala k'o di ne ni aw ma. Tɔɔrɔ min mana ye ala ka don an n'a cɛ. An be masa Ta'ala deli nin kun kɛnɛya, farikolo kɛnɛya, hakili kɛnɛya, garijɛgɛ kɛnɛya yarabi ala k'o di ne ni aw ma. An be masa Ta'ala deli teriw sago, juguw sago yarabi ala k'an bɛɛ kɛ an yɛrɛ sago ye. An ka banbaatɔw an be ala deli ala ka hinɛ u la, ala ka yafa kɛ u ma, ala k'u dayɔrɔ suma. U y'an kɔn kiti min na ala ka nɔgɔya u ye. An be taa jɛ min ma yarabi ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Bi walanda in kuntala man ca nga a kɔnɔna kuma ninnu ka giri ni mumini y'a lamɛn ni silamɛ ye a lamɛn a b'i hami a b'i i jɔrɔ ka d'a ka kuma ninnu kuma naani don nga kuma ninnu ka girin kojugu. N'i y'a ta k'a lajɛ masa Ta'ala yɛrɛ ye min ɲini adamadenw fɛ o kuma naani bɛ boli o de kɔnɔ. O ye ala yɛrɛ ka fɛn ɲinita belebelew ye ka bɔ adamadenw yɔrɔ. Ni ala sɔnna an bɛna an da don a kuma ɲɛ naani na ka walawala an badenw ye wa se ka faamu sɔrɔ a la walasa mumini ka se k'i tasi silamɛ ka se k'i tasi yanni a don cɛ. Sabula fɛn o fɛn bɛ yen adamaden a tɛ taa k'i to i k'i jija i k'i o waati kɔnɔ. Sahaba dɔ bɛ yen a y'i ɲɛsin Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu. A ko Aliyu ibn Abi Talib ne bɛna i ɲininka ɲininkali naani na i k'i jija i ka ɲininkali ninnu jaabi Aliyu ibn Abi Talib. Nin ye sahabakɛ dɔ ka kuma ye ka ɲɛsin Aliyu ibn Abi Talib ma. A ko min ɲininka ɲininkali naani na i jija i ka ɲininkali ninnu jaabi. Fɔlɔfɔlɔ sahabakɛ y'i kanto Aliyu ibn Abi Talib ma. A ko ma huwa al-wajibu fɛn jumɛn de ye wajibi ye Aliyu? Fɛn jumɛn de bɛ yen wajibi don adamaden kan f'a k'a kɛ de a tɛ se ka to kɛbaliya ye? O ye fɛn jumɛn ye? A ko wa ma huwa al-awjab ko fɛn jumɛn de fana bɛ yen o fana ye wajibi ye ka tɛmɛ wajibi yɛrɛ kan. Nin ye ɲininkali fila tugulen ye ɲɔgɔn na nka a bɛɛ bɛ wolo fɛn kelen na. Fɛn jumɛn de ye wajibi ye Aliyu? Ala ye fɛn min kɛli wajibiya a ka jɔn kan o ye mun ye? Wa ma huwa al-awjab minhu fɛn jumɛn de bɛ yen o fana wajibiyalen don ka tɛmɛ hali wajibi yɛrɛ kan? O ye jumɛn ye? Gali filanan sahabakɛ y'i kanto Aliyu ma. Wa ma huwa al-qaribu fɛn jumɛn de bɛ yen y'a ka surun kojugu fɛn surumani a kuntala man ca wagati ni fitinin don. Aliyu o ye jumɛn ye? Wa ma huwa al-aqrabu fɛn jumɛn de bɛ yen o fana ka suru ka tɛmɛ fɛn surumani yɛrɛ kan? N'a fɔra ko nin ye fɛn surumani de ye nin tɛ ko kuntalajan ye. Fɛn jumɛn de bɛ yen o fana ka suru ka tɛmɛ surumani yɛrɛ kan? Nin ye ɲininkali filanan ye sahabakɛ yɔrɔ ka ɲɛsin Aliyu ma. A ka ɲininkali sabanan a ko ma huwa al-ajibu fɛn jumɛn de bɛ yen y'o kabakoyalen don a bɛ adamaden kabakoya o ye mun ye? Al-ajabu kabako, al-ajibu ala wazin sigatul mubalagha fɛn min bɛ yen n'i y'a ye i b'i jɔ k'a lajɛ a b'i kabakoya. Nin ye fɛn fasugu jumɛn ye? Munna nin kɛra? Munna nin sera ka kɛ? A fɔ o de ma ko kabako. A ko Aliyu ma fɛn jumɛn de bɛ yen ni a bɛ adamaden yɛrɛ kabakoya? Wa ma huwa al-ajabu fɛn jumɛn de bɛ yen o fana bɛ mɔgɔ kabako ka tɛmɛ hali kabako yɛrɛ kan? Nin fana ye ɲininkali fila ye o bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ mɛ a bɛɛ bɛ wolo fɛn kelen na. Fɛn jumɛn de bɛ yen n'a bɛ adamaden kabakoya kojugu nka fɛn jumɛn de bɛ yen o fana bɛ mɔgɔ kabakoya ka tɛmɛ hali kabako yɛrɛ kan? Nin ye ɲininkali sabanan ye sahabakɛ yɔrɔ ka ɲɛsin Aliyu ma. Sahabakɛ ka ɲininkali naaninan a n'a laban a ko Aliyu ma ma huwa as-sa'ab
fɛn jumɛn de ye fɛn gɛlɛman ye fɛn min bɛ yen ɲa ka gɛlɛ galon t'a la nin ye fɛn gɛlɛman de ye o ye fɛn jumɛn ye Aliyu wama huwa as-su'ab fɛn jumɛn de fana bɛ yen o fana ka gɛlɛ ka tɛmɛ fɛn gɛlɛman yɛrɛ kan o ye jumɛn ye nin ye ɲininkali 4 ye sahabakɛ y'a ɲɛsin Aliyu ma a ko Aliyu ka ale jaabi Aliyu bina ɲininkali ninnu jaabi a jaabili o de bɛ silamɛ nafa a jaabili o de bɛ mumini nafa n'i y'a lajɛ i niyɔrɔ b'a la i tɛ taa k'a to mɔgɔ tɛ bila i place la ɲininkali fɔlɔfɔlɔ Aliyu ko sahabakɛ ma a ko wajibi a ko o de ye ta'atullah o de ye ka Ala bato fɛn min ye wajibi ye adamaden ka ɲa tɛ se ka to kɛbaliya ye abada ta'atullah ka Ala bato nga Aliyu ko fɛn min ye wajibi ye ka tɛmɛ o fana kan o de ye a tarku zunub ka junumu dabila Ala kuta o fana ye wajibi ye ka tɛmɛ hali Ala bato kan fɛn o fɛn man di Ala ye k'a dabila i kan'a kɛ o de ye wajibi ye ka tɛmɛ hali Ala bato kan nin yɔrɔnin a dogolen no mɔgɔ caman na ka Ala kuta dabila fɛn min man di Ala ye k'o dabila o ye wajibi ye ka tɛmɛ Ala batole kan Ala bato ye wajibi ye nga Ala kuta yeli k'a to yen o fana ye wajibi ye ka tɛmɛ hali Ala batole kan ni Aliyu ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ jaabi ye k'a di cɛ ma a filanan a ko Aliyu ma ko jumɛn de ye fɛn surumani ye alqarib Aliyu ko yawmal qiyama a ko lahara de ka surun kojugu n'i y'a mɛn ko fɛn surumani o ye lahara jɔdon ye a ka surun mɔgɔw b'a ye yɔrɔ jan fɛ nka a ka surun kojugu dɛ kuranɛ aya dɔ bɛ nin fɔ a ko innahu yarawnahu ba'idan wa narahu qariban adamadenw bɛ lahara jɔdon ye yɔrɔ jan de fɛ nka anw masa Ta'ala ɲɛ b'a la yɔrɔ surumani de la a yɔrɔ man jan Aliyu ko a ma a ko n'i y'a mɛn fɛn surumani o ye lahara jɔdon ye a ka surun kojugu a ka teli nka fɛn min ka surun ka tɛmɛ o fana kan alimautu o ye saya ye a ko saya fana ka surun ka tɛmɛ lahara jɔdon kan a ko ammal ajibu a ko i k'a dɔn kabako min bɛ mɔgɔ kabakoya kosɛbɛ fa duniya a ko diɲɛ de ye kabako ye n'i bɛ fɛ ka kabako ye diɲɛ lajɛ i bɛ kabako caman y'a kɔnɔ wala a'jab minha fɛn min fana kabako ka bon ni diɲɛ ye ko duniya o de ye diɲɛ kanu ye diɲɛ de ye kabako ye n'i y'a lajɛ i bɛ yɛlɛmɛ yɛlɛmɛ cogo caman y'a kɔnɔ nka fɛn min fana kabako ka bon ni diɲɛ ye ko duniya o ye diɲɛ kanu de ye mɔgɔ min ye diɲɛ kanu fo ka ɲinɛ a yɛrɛ kɔ o fana ye kabako ye ka tɛmɛ kabako yɛrɛ kan ne ɲininkali sabanan jaabi ye k'a di sahabakɛ ma ka bɔ Aliyu yɔrɔ a ko amma su'ab a ko i k'a dɔn ko fɛn gɛlɛma min i y'a ɲininkali kɛ fa huwa al-qabru o de ye kaburu ye kaburu de ka gɛlɛn kaburu de ka gɛlɛn wal as'ab minhu fɛn min ka gɛlɛn ni fɛn gɛlɛman bɛɛ ye az-zihabu bila zadin saya nana mɔgɔ min ma k'a sɔrɔ surafana t'a bolo surafana ye mun ye ni mɔgɔ bɛ taama i bɛ dumuni min ta i bolo ni kɔngɔ y'i minɛ i ka taama kɔnɔna la i b'a dun o de ye surafana ye o kɔrɔ ni saya nana i ma k'a sɔrɔ i ma Ala bato baraji bɛrɛ t'i bolo o ka jugu ni kaburu kɔnɔna fana ye yarabi Ala ka ne ni aw kunnaja Ala ka labanko ɲuman di an ma salli ala rasulillah